donc chantier Senufo bɛ komi n'a fɔ un village Senufo village Senufo donc n'i donna dɔrɔn i b'a sɔrɔ monument ninnu o b'i bisimila sanni dunan ka don Senufora o ka ɲi ka a bisimila ni fɛn jumɛn ye fɔlikɛlaw olu filɛ da la an ka kɔrɔtɔgɔw ale ni an ka cicanrafɔrɔw olu le ka teli ka dunan kunbɛn kosɛbɛ burusi kɔnɔna na aw bɛ to k'a ye donc ni i bɔra yen sisan i bɛ taama ka na ji min yɔrɔ nin na Senufo muso bɛ ka ɲɔnikiri ka ji di mɔgɔ ma aw musomanni fɛn fɛn bɛ yan n'aw bɛ fɛ ka ji di mɔgɔ ma aw bɛ ɲɔnikiri ka ji di a tigi ma c'est le signe de respect nafaba de b'a la a kana jɔ ka ji di mɔgɔ ma ten bonya tɛ o la i bɛ taa sɔrɔ muso bɛ ka min kɛ ten n'a ye den min sɔrɔ o den bɛ kɛ barikaden ye i ɲɛ b'a la fana duloki t'a kan na munna Senufo muso tellement que a tun b'a yɛrɛ ɲɛsin baara ma a bɛ baara kɛ fo k'a dama tɛmɛ a bɛ wɔsi a bɛ duloki bɔ ka bila a kan langolo bɛ kɛ c'est pourquoi ne ko ko monument ninnu bɛɛ bɛ kuma o ye an taara dugu dɔ la muso nana an kunbɛn ni ji ye tan donc direct dugukɛ ye photo ta mais a kan langolo kun don fini dɔrɔn de kun siri tafe dɔrɔn de kun sirila donc an y'a ye Senufo muso a bɛ baara kɛ fo k'a dama tɛmɛ donc i bɛ ji min yɔrɔ nin na donc n'an bɔra yen muso fila bɛ ka tigɛ kɔrɔta n'aw ɲɛ b'a la n'an b'a fɔ au milieu Senufo c'est la femme qui est au pilier de la famille muso le ye du guloma ye muso le ye fɛn bɛɛ ye Senufora i ko den lamɔw teberiw ka taa sɛnɛ kɛ ni cɛ ye kungo kɔnɔ ka segin ka na ga kɛ o tout ça c'est les dames musow de ye o baarakɛla ye donc o y'a yira fɔ bravo Senufo musow ye Kɛnɛdugu a y'a faamu donc Senufo muso bɛ baara kɛ fo ka dama tɛmɛ n'an bɔra yen fana sinji dɔw fila o ka ɲɛdaw la n'an b'a fɔ les trois balades la donc nin tɛrɛ ninnu ye jumɛn ye fɔlɔfɔlɔ carte d'identité tun tɛ yen an tun bɛ carte d'identité o tun tɛ yen fɔlɔfɔlɔ ci ninnu de tun bɛ mɔgɔw dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na n'i taara Burkina Faso i b'a sɔrɔ olu ka ciw u bɛ ci kɛ fo ka jigin ten ne hakili la aw y'a dɔw ye mais Mali kɔnɔ Senufo musow olu tun bɛ tɛrɛ saba de kɛ mais tɛrɛ saba nin kɔrɔ b'a bɛɛ la n'u tun ye tɛrɛn fɔlɔ ci la u b'a fɔ o ma ko nin ye fa tɔgɔ ye donc tɛrɛn filanan o y'i ba tɔgɔ ye sabanan o ye e yɛrɛ tɔgɔ ye donc o ye carte d'identité banni ye tan n'an b'a fɔ ko les sécatrices donc olu de filɛ carte d'identité tɔgɔ de tun bɛ ten anw fɛ Senufɔkan na o tun bɛ nin de ci anw na donc i ɲɛ b'a la masiriw b'a la toujours nin ye toujours an ka tangana dɔw de ye ni giringirin ninnu an tun bɛ o bila anw yɛrɛ la parce que i b'a dɔn Senufora juguyaw fana bɛ yen an bɛ se k'a fɔ Mali bɛɛ kɔnɔ sa donc n'an bɔra yen trace dɔw fana filɛ a kɔnɔbara la komi ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko Senufo muso a tun tɛ duloki fɛ o tun bɛ ci ninnu fana kɛ pour que ka se ka cɛnɲi di u yɛrɛ ma n'u ye duloki bɔ ka bila dɔrɔn i bɛ ninnu ye donc o bɛɛ tun ye cɛnɲi de ye Senufow fɛ n'i y'a jateminɛ duloki t'a kan na mais a bɛ ka fɛn dɔ don n'u b'a fɔ a ma ko lɛnpɛ dɔw ko a ma ko npoko donc Senufo musow tun bɛ o de don ka caya kosɛbɛ parce que o y'a sɔrɔ anw bɛ ka fini min don o fini tun tɛ yen fɔlɔ donc n'an bɔra yen o bɛ ka kɔnɔ fɛn min fana ɲu ta nin ye kɔnɔ belebele dɔ de ye Senufow ka taamasiyɛn kɔnɔ dɔ de don a kɔnɔ nin kɔrɔ ka ca kosɛbɛ o b'a fɔ a ma ko les kalawo en français kalawo donc dɔw b'a fɔ Senufow b'a fɔ ko jiban na nkɔ donc Senufo cɛkɔrɔbaw tun bɛ kɔnɔ nin de filɛ o ka baara taabolo fɛ a kɔnɔ tun bɛ dogo tu kɔnɔ mɔgɔ t'a ye ni ko dɔ kɛra don min ko bɛ n'a fɔ saya o don ale bɛ bɔ ka to ka yɛrɛ présenter sanfɛ directement mɔgɔ minnu bɛ taamasiyɛn dɔn o b'a fɔ ah n'i ye kɔnɔ nin ye sanfɛ ko dɔ don dɔnni i b'a mɛn ko mɔgɔ dɔ banna Senufo cɛkɔrɔbaw fana tun bɛ kɔnɔ nin jate minɛ samiyɛ donda fɛ n'a bɔra kɔrɔn fɛ ka taa tilebin fɛ ou bien n'a bɔra tilebin fɛ ka taa kɔrɔn fɛ o b'a dɔn k'a fɔ ɲinɛ samiyɛ bɛ ja o bɛ sɔrɔ ka samiyɛ daminɛ Senufo cɛkɔrɔbaw tun b'o kɛ kɔnɔ nin fana a nafa ba de bɛ yen munna Senufo musow y'a muɲu a dɔw tun bɛ yen o tun bɛ taa lɔgɔ ɲini yɔrɔ la n'u furula o ka denko tun bɛ gɛlɛya n'u taara lɔgɔ ɲini yɔrɔ ye sisan o bɛ se ka comme an ka taamasiyɛn kɔnɔ don o bɛ se ka bali ka kɔnɔ nin ye o bɛ sin ka dafalen t'a fɛ aw bɛ dafalen kɔrɔ dɔn wa dafalen ka da falen a tigi fɛ k'a fɔ komi n'a fɔ layidu quoi voilà donc o bɛ se ka layidu ta kɔnɔ nin fɛ k'a fɔ ah kɔnɔ depuis ne furula ne ma deli ka den sɔrɔ ka ye ni ne sera ka den sɔrɔ ɲinan ne bɛna sɛ d'i ma ou bien ne bɛna warimisɛnnin dɔ d'i ma donc direct i tɛ se ka o san ban n'i ma den sɔrɔ donc n'i fana ye den sɔrɔ i ka ɲi ka segin ka na n'o denɲɛrɛnin ye e ye kɔnɔ nin ye yɔrɔ min na a ka ca fɛ i bɛ se ka kɔnɔ nin ye fana n'a sɔrɔ i kun ko n bɛ dɔrɔmɛ 5 d'a ma i b'a fili a ma ɲi i bɛ den yira ala la ten i bɛ segin kɔnɔ nin tun bɛ o position na mais tellement que tu banna anw fɛ o tun bɛ o ye tu caman tigɛ donc kɔnɔ nin tɛ anw fɛ yan kosɛbɛ tugun a taara yɔrɔ wɛrɛ komi n'a fɔ Côte d'Ivoire ninnu fɛ
a y'a faamu sinon kɔnɔ nafa ka bon kosɛbɛ voilà o yɔrɔ de filɛ nin ye aw merci. Ok, merci monsieur Traoré. Je pense que ɲɛfɔli tɛ tɛmɛ nin kan halisa an bɛ continuer n'an ka visite ye. Merci. Bi kana centre Senefo fɛn caman yira aw la, kana Senefo ka ladala fɛn caman yira aw la, kana aw labɔ Senefo ka fɛn caman kalama. Sikaso City Tour a y'a sɔgɔlen to semaine o semaine siɲɛ 2 samedi ani dimanche tɔgɔ sɛbɛnni bɛ kɛ mairie la tɔgɔ sɛbɛnni wari ye 200 dɔrɔn walima a ka numéro ta vidéo in duguma a y'aw denw bila ka na aw yɛrɛ ka na yaasa a ka se ka bɔ Sikaso ladala fɛn caman kalama Sikaso histoire caman kalama Sikaso lieu touristique a ka se ka bɔ o fɛn caman kalama Sikaso monument a ka se ka bɔ o fɛn caman kalama.